Alhamdulillah Rabbil Alamin, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ame ala fo ka barkada ale min kɛra sababu ye ka bi yira ne na aw la k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ radio Ambiance FM na bi 97.4 k'aw fo ka waleɲuman dɔn sabula dinɛ don an ko bi ni ala sɔnna ma an bɛna min ye jamuka sigi min ye Ambiance FM sanfɛ ala min y'o yira na k'a fɔ ka barkada k'a fɔ jigiya foyi tɛ anw ye ni ale tɛ n'o asubunalaw wa ni'mal wakilu. Morowu dugutigi alimami a dinɛ ɲɛmɔgɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo fo ka taa se Gabakɔrɔ droit dugutigi alimami a n'a dinɛ ɲɛmɔgɔ ma a n'a ye a komini ɲɛmaa k'aw fo ka waleɲuman dɔn fo ka taa se Bamakɔ n'a a tɛfɛdugu bɛɛ lajɛlen k'u fo ka fara ninnu kan k'a fɔ a sɔgɔlen bɛ radio Ambiance FM na ka bɔ Morowokaw fɛ yen nɔ 97.4 alamisa o alamisa nɛgɛ kaɲa 21 mana se ani ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye émission débat sanfɛ ka wele bila mɔgɔ min ka wuli ka jɔ sabati u ka sigida kɔnɔna na n'a ka ja jamana kɔnɔna na ka se ka min ye walawala kɛ baaraw ka yaasa a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka caya cogoya min na o siratigɛ fɛ bi ani maa min o tɛ maa dogolen min ye Morowo commune Gabakɔrɔ droit commune n'a ka ja an b'a fɔ Bamakɔ kɔnɔna na sabula ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ni ala sɔnna ma an bɛna kuma ka ɲɛsin min ye dugu yɛrɛ ɲɛtaa ma adama an ka maa welele ale ye kɛnɛ sɔrɔ min ye an ka studio kɔnɔna na n'o ye radio Ambiance FM waati na bɔlɔlɔ sanfɛ Nos Media ale kɛlen bɛ ka fili fiɲɛw sanfɛ k'aw fo ka waleɲuman dɔn min ye radio Ambiance ale suwadili la o la an bɛ taa an ka maa welele fan fɛ min ye a bɛ a tɔgɔ n'a jamu fɔ an na ani ka foli di mɔgɔw ma i ni ɲankuma an bɛ se ka i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ye Seydou Samake sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Gabakɔrɔ droit ma n bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo ka radio Ambiance FM ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa Seydou Samake tɔgɔ la an bɛ droit commune a cɛ n'a muso a denmisɛnnin maakɔrɔba fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ nin waati in na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na min ye commune bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na ayiwa n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na bi an ko an bɛ Seydou Samake ka bisimila ka sababu kɛ min ye Gabakɔrɔ droit a maire kɔrɔ ala hinɛ la n'o ye Modibo Danbele a ye wuli ka jɔ ni cɛsiri min kɛ a m'a kɛ Seydou Samake kɔ min ye maa min tun b'a a kɛrɛfɛ ka se ka min ye baara ninnu ka se ka a jɔyɔrɔma don ka se ka baara ninnu ka taafa ninnu ka se k'a dɛmɛ a la Seydou Samake ye a maa fɔlɔ dɔw ye o la bi an ye wele bila ka na min ye Modibo tali kɔ an b'a fɔ ala hinɛ la Seydou Samake i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna fɔlɔ Modibo a ye wuli ka jɔ min kɛ ala kɛlen ka mɛriya kalifa la a ye wuli ka jɔ min kɛ san damadɔni kɔnɔna na i bɛ se ka mɔgɔw hakili jigin a la yanni an ka don aw yɛrɛ ka wuli ka jɔw la. D'accord Musa o diyara n ye san'an ka don kuma kɔnɔ an bɛ ala fo ka ala barikada k'an bangebaaw fo an bɛ seli an kuntigi kan n'o ye Mahamadu sallallahu alaihi wa sallam i ye ɲininkali minnu kɛ a diyara n ye Modibo Danbele an bɛ dugawu don k'a ye ala ka hinɛ a la ala ka dayɔrɔ suma ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen Modibo Danbele a kɛra mɔgɔ ye min ma dogo Gabakɔrɔ commune kɔnɔ a kɛra mɔgɔ ye min ma dogo Mali kɔnɔ ka da a ka cɛsiriw kan a n'a ka wulikajɔw commune kanu na donc Modibo ka baara a tɛ se ka fɔ ka ban Modibo ye fanga ta a kɛra maire ye ala y'a garisigɛ san 4 a sera k'o kɛ maire baaraw kɔnɔna na mais san 4 kɔnɔ Modibo a ye commune kɔnɔdenw a ye ɲɛkura d'u ma a ye hakilisigi d'u ma a ye baara dusu d'u kɔnɔ ka da a yɛrɛ ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiriw a n'a ka commune kanu kan donc o la ni a y'an ɲininka an k'an da don a ka baara dɔw la an bɛ se ka belebele dɔw fɔ parce que Modibo ye min kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ Modibo ye min kɛ a ka mairiya kɔnɔ a tɛ se ka fɔ ka ban Modibo nalen ye mairiya la je peux dire que a ye baara fɔlɔ minnu kɛ o ye ka adamadenw yɛrɛ ka u cɛ kala parce que n'i y'an ka sigida ninnu ta a baaraw ka gɛlɛn
ni an ka sigida ninnu ta a ɲɔgɔn faamu ka gɛlɛn mais Modibo kɛra mɔgɔ ye a nalen a kɛrɛfɛlaw la mɔgɔw caman tun bɛ yen o ye faama bɛɛ ka ala deli ye mais i bɛ taa sɔrɔ maire kɛrɛfɛlaw la an caman bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen mais hakilinaw tɛ kelen ye kuntilennaw tɛ kelen ye mais Modibo sera d'abord ka commune kɔnɔdenw a cɛ fara muso kan surtout la jeunesse o min maîtriser ka gɛlɛn ka se ka olu don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ o kɛra ka baara fanbaw ye ala barika la jeunesse sera ka ɲɔgɔn kan fɔ cɛ fara muso ka bɛɛ sera ka ɲɔgɔn kan fɔ Gabakoro commune kɔnɔnaw la donc après Modibo bɛɛ b'a dɔn a bɛ fanga ta wagati minnu na a ma fila fɔ a ye commune kanu de fɔ a ma fila fɔ a ye baara de fɔ donc ala barika la a y'i kɔ da baaraw la jusqu'à ce que mɔgɔw tun b'a fɔ ko baara dɔw yɛrɛ ka gɛlɛn mais ala barika la ni commune kanu b'i la ni cɛsiri b'i la ala bɛ kow nɔgɔya i bolo donc je peux dire que commune kɔnɔ alhamdulilayi Gabakoro commune tɔgɔ sera yɔrɔw la a tun ma se yɔrɔ minnu na o sababu kɛra cɛba in de ye n'o ye Modibo Danbele ye Modibo a ka baaraw kɔnɔ a ka wulikajɔw kɔnɔ an bɛ baaraba minnu fɔ an bɛ se k'an da don damadɔw la n'i ye Gabakoro commune ani Moribabugu commune u jɛlen bɛ kaburudo dɔw la n'o ye an bɛɛ lajɛlen ka so laban ye an bɛ dugawu kɛ ala ka n'a cɛ janya Modibo sera ka kaburudo clôturer parce que lɛw ani baganw olu de tun t'a don kaburudo kɔnɔ ani adamaden hakili jugutigiw ka taa don kaburudo kɔnɔ ka tiɲɛliw kɛ donc a y'o ye ko o tɛ fɛn ɲuman ye a sera ka wulikajɔ sabati ka kaburudo clôturer ka ban plus de 7 hectares donc a bonya a n'a fɛn bɛɛ lajɛlen Modibo y'a clôturer en même temps bi n'i ye an ka mairie lajɛ i bɛ ɲɛ kura dilen mairie ma n'o ye bâtiment kuraw ye Modibo a sera ka o bâtiment ninnu k'olu kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ o y'ale ka réalisation dɔ ye o y'ale ka réalisation dɔ ye baaraw ye dɔ bɛ dɔ nun don a tɛ laban ale tile la mais a pose de la première pierre Modibo y'a kɛ financement Modibo de y'a kɛ Modibo de y'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ mais ala barika la a ma se ka ban ale ɲɛna n'i ye an ka sugu kura ta sugu min tɔgɔ dalen b'a la n'an b'a fɔ ma marché moderne de Gabakoro droit ala barika la Modibo a ye partenaires ɲini minnu sera ka na donc ka na sugu belebele in jɔ parce que n'i y'an ka musow ta u bɛ tirikitɔrɔkɔw de kɛ donc ka se ka bɔ sɔgɔmadaw fɛ pour que ka se ka musaka fitininw ɲini feerew la ka taa u ka denbayaw dɛmɛ ka se ka t'u cɛw dɛmɛ donc a y'a ye k'a fɔ sugu fitinin bɛ suguda la sanni ka se mairie ma a ka dɔgɔn jama dun bɛ ka bonya donc a ye partenaires ɲini pour que ka se ka sugu belebeleba dɔ jɔ ala barika la bi o sugu in a bɛ ka la ɲɛnamaya o ye Modibo ka baara dɔw ye Modibo sera ala barika la n'i ye Titibugu ta parce que Titibugu fana o y'an ka commune juguba dɔ ye mais kɛnɛyaso tun tɛ Titibugu la Titibugu mɔgɔ caman tun bɛ taa clinique privée ou u bɛ taa Korofina ou bien commune 1 dɔgɔtɔrɔsow la donc a y'a ye k'a fɔ o tɛ fɛn ɲuman ye n'i ye adamadenya fɔ i ye kɛnɛya fɔ donc a ye partenaires fana ɲini u sera ka na kɛnɛyaso belebele jɔ n'o CESCOM ye Titibugu la ala barika la bi Titibugu sugu min ni goudron man jan donc Modibo sera ka kɛnɛyaso jɔ yen bi a baaraw banna ka inauguration kɛ docteur bɛ ka baara k'a kɔnɔ bi alhamdulilayi Titibulakaw tɛ banabagatɔw ta tuguni ka taa n'u ye commune 1 na u t'u ta tuguni ka taa n'u ye clinique privée la donc Modibo sera ka olu kɛ donc je peux dire que bi n'i y'a lajɛ k'a fɔ k'an ka denmisɛnninw n'o ye Banankɔrɔ ye fana y'an ka dugu dɔ ye Banankɔrɔ denmisɛnninw tɛ bɔ Banankɔrɔ tuguni ka kilomɛtiri 1 kilomɛtiri 2 tɔgɔma ka taa école la tuguni o ye Modibo ka cɛsiriw ye a sera k'a ye k'a fɔ yen denmisɛnninw u bɛ tɔgɔma ka bɔ yen ka na Moribabugu ka bɔ yen ka na Gabakoro kɔnɔna na ka na kalanw kɛ donc a sera ka partenaires fana ɲini ala barika la ka se ka ekɔliso jɔ yen Modibo ka baaraw a ka ca mais kumabaw la Modibo sera ka ninnu kɛ kominiw kɔnɔ n'i ye adamadenyaw ta
minimum an y'a dɔ fɔ kɛnɛya la sisan mais on peut dire que Modibo pour la première fois Modibo ye médecin déplacé a ka ca an y'a kɛ à 3 reprises siɲɛ 3 ɲɔgɔn ka se ka na an ka école-soba Gabakuru école-soba kɔnɔna na ka na mɔgɔw kɛnɛ furakɛ fu dɔw kɛra ɲɛlajɛw ye dɔw kɛra docteur yɛrɛ b'i lajɛ bana minnu b'i la i ni fura minnu kan kan u b'a d'i ma fi sabililayi a sera k'o bɛɛ lajɛlen ta en charge donc o baaraw tɛ yen k'a fɔ ko mairia baaraw maire kan k'i ɲɛsin minnu ma maire kan k'i kɔda minnu na ko Modibo ma se ka dɔ kɛ a bɛɛ lajɛlen na. Ayiwa Seydou Samake bamananw ko ten ko sagafo a tɛ su lawuli nka a bɛ kɔmaw hakili to ɲɔgɔn na n'i y'a ye an ye hakilinaw jigiw kɛ an bɛ fɛ ka na don kuma na sabula Modibo ye baara caman kɛ baara caman hukumu kɔnɔna na a tun bɛ min ye sifinnaka min gɛrɛ la kosɛbɛ ka min ye taasiraw yira o la i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo ko yanni i ka maa dege min ye jɛgɛ dunda i b'a dege a minɛ cogo la o tun ye e ye a ka ca la a caman tun ye e ye o y'a to bi an ye wele ka na san 4 san 5 tɛmɛnen kɔ Modibo ka kalifa minɛnen a la yala Seydou bi an bɛ don min na ko sisan Ala kɛlen k'a ka baara kɛ yala min ye Modibo kɔ a kɛra maa caman na ko bi Seydou aw bɛ wulikajɔ min na ko bi tɛ se ko Modibo taara o y'a bɛɛ bannen aw mun tun b'a nɔfɛ ko o y'a fara-faralen o ye baara yɛrɛ bannen a caman ta kun ye o ye fo tɛ se ka kɛ nka an ɲɛ b'a la san 4 san 5 kɔnɔna na halisa Seydou sera ka wulikajɔ sabati ka se ka min ye halisa Modibo jɛɲɔgɔn a caman bɛ yen nɔ k'o fara ɲɔgɔn kan ka tila ka a ɲɛsin ko min ɲɛtaa ma Modibo a sera k'o baaraw kɛ cogoya jumɛn na an bɛna don o kɔnɔ ne ko Modibo Seydou a sera k'o baaraw kɛ cogoya jumɛn na. Musa o ɲininkali diyara n ye bamananw ko ko Ala ma don y'a yɛrɛ de ye mɔgɔninfin n'i kɛra mɔgɔ ye hakili d'i ma k'i garisɛgɛ ɲɛmɔgɔ la ɲɛmɔgɔ min ni baara dusu b'a kɔnɔ i b'a jateminɛ ka baaraw la ka i sen da a sen da nɔ la an bɛ se ka a fɔ an kunna jara parce que an ye cɛba min sɔrɔ n'an b'o ka kuma la n'o ye Modibo Danbele ye a ma foyi dusu jigin Gabakuru commune denmisɛnninw kɔnɔ n'o min tɛ baara ye a ma foyi jigin Gabakuru commune denmisɛnninw kɔnɔ min tɛ bɛn ye a y'o de ɲɛ yira an na ala mɔgɔninfin b'i ta la Ala b'a ta la Ala m'a kɛ sijantigi ye Modibo a ye baaraw dusu minnu don anw kɔnɔ Modibo Ala nana minɛ an na Ala nalen an minɛ an na novembre kalo tile 19 san 2020 donc an ye a bila Ala minɛn kɔnɔ mais anw y'a ye Modibo talen kɔfɛ k'a fɔ Modibo taara mais Ala barika la Modibo ka denmisɛnninw bɛ yan Modibo taara mais Gabakuru commune bɛ yan Modibo taara mais mɔgɔ minnu jigi tun bɛ Modibo kan olu bɛ balo la olu bɛ Gabakuru commune kɔnɔ donc anw fana y'a ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ a ye fɛn dɔw dusu jigin an kɔnɔ parce que Modibo tun bɛ kuma dɔw fɔ n bɛ deli ka mɔgɔw hakiliw jigin a la n'a y'an lasigi a b'a fɔ n'a ye n ye fili la n'a m'a fɔ n'a tiɲɛna a ma tiɲɛ ne kelen bolo a tiɲɛna an bɛɛ de ye donc n b'a se k'a fɔ Modibo kɛra faama ye min y'a ka fanga fan kelen k'a di a kɛrɛfɛmɔgɔw ma donc o la Ala kɛlen k'a minɛ an na anw fana an m'an sigi an ye an wulikajɔw daminɛ an ye wulikajɔ fɔlɔfɔlɔ minnu kɛ Modibo talen kɔfɛ o kɛra Modibo ni mɔgɔ dannamɔgɔ minnu tun bɛ baara kɛ ani jɛkulu minnu tun bɛ baara kɛ n'o ye association ye ani jɛkuluba minnu tun bɛ baara kɛ commune dugubaw n'a dugumisɛnninw na n'o ye groupement ye donc an wulila ka s'u ma ka hakilisigi d'u ma k'a yir'u k'a f'u ye u k'u hakili sigi Modibo taara mais Ala barika la Modibo ka denmisɛnninw bi yan donc ni Ala y'an garisɛgɛ minnu na an ye minnu ta Modibo ɲɛ kan an ye minnu ta Modibo taamasenw na Modibo ye minnu fɔ an ye ka t'i da ni Ala ma ka jɔnya jɔ an na an bɛ olu baara ninnu an bɛ continuer n'u ye k'u lase a seyɔrɔ la olu baaraw la an bɛ se k'a fɔ parce que Modibo ka ɲɛnamaya kɔnɔ a y'i jija an ka Kulukoro goudron ba in bɛnniw bɛ tɛmɛ a tun bɛ nɔgɔ cɛncɛnw bɛ bɔ a kan jusqu'à ce que a tun bɛ accident provoqué mototigiw bɛ glisser a kan u bɛ bin Modibo tun bɛ bɔ dimanche o dimanche
an bɛ taa goudron in furan donc o la o sera ka accident caman bali an ka goudron kan ka bɔ yan ka taa fɔ Moribabugu commune kɔnɔ ka bɔ yan ka taa fɔ Titibugu la Moribo sera ka goudron bɛɛ lajɛlenw nettoyer k'a jɛ donc a fatulen kɔfɛ anw fana ko an t'an sigi Moribo tɛ yen mais anw bi yan surtout anw sifinnakaw anw de bɛ se ka wulikajɔ kɛ k'a farikololabaaraw kɛ donc an y'o baaraw daminɛ ka se ka denmisɛnninw na motiver ka se k'an tɔw la motiver an ka wulikajɔw sabati dimanche fana fɛ an tun bɛ bɔ maintenant ka se ka goudron nettoyer donc olu kɛlen na donc an sera ka baaraw caman kɛ olu kɔfɛlaw la donc n'i ye an ka commune ta dɛsɛbagatɔw de ka ca a kɔnɔ Musa donc an sera ka wulikajɔw kɛ donc an ye wulikajɔw kɛ ka se an ka partenaire dɔw ma donc an n'olu kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ donc parce que n'i ye Moribo ka baaraw ta toujours i b'a ye k'a fɔ hakilina dɔw tun b'a la san'a ka taa donc an ka wulikajɔw kɔnɔ n'o ye denmisɛnnakaw ye donc an sera ka partenaire dɔw sɔrɔ Dieu merci o partenaire ninnu sera ka na an ka commune kɔnɔ ka na n'o ye jibondonw ye ka se ka na jibondo ninnu walankata an ka commune fan bɛɛ lajɛlen na a ma dan an ka commune ma a sera ka kɛ hali Moribabugu commune yɔrɔ camanw na donc nin yɔrɔ in na an bɛ ONG TASAC an b'u fo ka se ka mɔgɔ b'u cɛla k'o ta o tɔgɔ ma n'o ye ATK ye k'a fo u ka wulikajɔ kɔnɔ u sera k'anw ka commune jiko gɛlɛya tun bɛ commune nin kɔnɔ commune kin caman tun bɛ yen jiko gɛlɛyaw tun bɛ yen musow ka baaraw tɛ taa jiko kɔ mais u sera Ala barika la château 14 u sera k'o kɛ anw ka commune kɔnɔna na ka dɔ kɛ Moribabugu commune kɔnɔnaw la donc a château kelen o kelen a valeur bɛ taa i jɔ 15 la donc a château 14 n'i y'a jateminɛ a bɛ bɛn 200 000 10 donc Moribo talen kɔ Moribo ka denmisɛnninw a jigi tun bɛ minnu kan ani minnu ye wulikajɔw kɛ Ala barika la an n'an ka partenaire n'o ye ONG TASAC ye an sera k'o kɛ an ka commune kɔnɔ donc baara kelen kɔnɔna na toujours Ala ma dɔn i yɛrɛ de ye parce que n'i y'a f'i ɲɛna anw ka baaraw kɔnɔna na a ka gɛlɛn mais Ala barika la an n'an ka partenaire sera ka ɲɔgɔn faamu an sera k'u ladon ka ɲa k'u bɛrɛbɛrɛ k'u tɔbɔtɔ u sera ka o baara kɔnɔna na ka partenaire wɛrɛw an n'olu ɲɛ yira n'o ye ONG Al Amali ye donc olu fana sera ka 2025 nin yɛrɛ kɔnɔ ka château 20 d'an ma mɔgɔ ni 15 tɛ kelen o ni 15 fana tɛ kelen ye olu ye château 20 d'an ma donc an y'a lajɛ an ye 15 kɛ yɔrɔ minnu na parce que Ala barika la an ye château fɔlɔ an y'o kɛ Balakɔrɔbugu la ka dɔ kɛ Jinkɔni 2 la ka dɔ kɛ Karamɔgɔbugu la ka dɔ kɛ Faranda la ka tila ka dɔ kɛ Titibugu la Sala Ala barika la Sala garisigɛ la château 5 la donc Moribabugu commune kɔnɔ an ye château 1 kɛ yen nɔ donc château bɛɛ lajɛlen château 14 u y'an ni ONG Al Amali min ɲɛ yira olu sera 20 in na donc u ye 2 kɛ fɔlɔ maintenant komi Mali fan bɛɛ lajɛlen de don u bɛ baara kɛ yɔrɔ bɛɛ la donc u bɛ taa Segu ani Mopti mara la u bɛ se ka baara minnu kɛ yen ka sɔrɔ ka segin ka na ka sɔrɔ ka na an ka baaraw continuer donc olu ka château kelen o kelen o valeur bɛ taa i jɔ 10 na donc olu sera k'o 2 kɛ fɔlɔ donc u bɛ an ka château dafa château 16 Ala barika la bi an ka commune kɔnɔna na denmisɛnninw ka wulikajɔw la an ka commune kɔnɔla sera ka lafiya jiko la donc toujours ni i ko an k'an da don an ka baaraw la avec les partenaires olu ka baaraw ka ca yanni an ka taa ɲɛfɛ an bɛna jiko in na Seydou n'a ma ɲa a tɛ mairie kɔnɔ a tɛ conseiller a tɛ maire ye nka a ye commune kɔnɔdenw ye a ye commune sifinnakaw ye aw sera ka hakilina sɔrɔ k'a fɔ commune sini o ye aw bi sifinnakaw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani wulikajɔ ni cɛsiri ye k'o hakilina sɔrɔ ka se ka taa ni partenaires ta ka na min ye château 30 ani kɔ mais an bɛ yɔrɔ min sa 16 de kɛra commune kɔnɔ a tɔ 18 bɛ kɔfɛ ka na yala e bɛ se ka mun fɔ sifinnakaw ye hali mun bolo tɛ min ye commune baara la fɔlɔ e bɛ se ka mun lajɛ ka mun f'u ɲɛna yanni an ka s'o ma fɔlɔ château nin yɛrɛ inauguration nin kɔnɔna na yala e ye sentiment jumɛn ye dugudenw yɛrɛ ɲɛ ka ɲɛsin e yɛrɛ ma ni ONG nin ma a ka nin baara la hali jogo gɛlɛya fɛ mun kan o ɲininkali o diyara n ye adamaden baara fan o fan nɔgɔya b'a la gɛlɛya b'a la
surtout n'i y'anw ka commune ninnu ta a faamuyaliw ka gɛlɛn surtout dɔw ye nin baara ninnu na a bɛ k'u ɲɛna k'a fɔ ko musakaw de bɛ ta ka da aw ma aw de bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ONG ninnu ka baaraw la musaka dɔrɔmɛ kelen tɛ di mɔgɔ ma e de b'i ka musaka dɔrɔmɛ kelen ti 5 francs dɔrɔmɛ kelen o sɔgɔli u t'a ta k'a d'i ma ka fɔ ko nin baara in kɛ minɛn minnu fana bɛ don a la ONG nin tɛ minɛn kelen a t'a la sɔngɔ d'i ma t'a san ka na u b'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen san a bɛ mun kɛ baara fɔlɔw la an ye baara minnu kɛ o ye ka se ka yɔrɔw yira u la jiko gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na parce que yan y'an sigiyɔrɔ ye an b'u dɔn donc an b'an ka kinw ta jiko gɛlɛya bɛ kin minnu na an bɛ se kin dugutigiw ma ka ɲɛf'u ɲɛna an ye partenaire dɔw sɔrɔ n'o ye baɲumankɛ tɔn dɔw ye u bɛ fɛ ka na an ka commune lafiya jiko la donc ni olu y'u ka hakilinaw di an ma ka accord d'an ma bon a bɛ se ka kɛ maintenant partenaire ninnu bɛ sɔrɔ ka na u bɛ n'u ka baaraw kɛ donc olu gɛlɛyaw an y'olu sɔrɔ mais adamaden baaraw don anw b'a faamu parce que an bɛ sigida minnu na an b'a dɔn mais bɛɛ ka u ka jɛya bɛɛ ye dɔrɔmɛ kelen a tɛ di partenaires de bɛ na u ka hakilinaw bɛ boli fɛn minnu kan u b'u ka baaraw kɛ cogo minnu na u bɛ na n'u ka musakaw ye ka na baara kɛ maintenant an ye nisɔndiya minnu sɔrɔ a la o ye commune kɔnɔdenw yɛrɛ kin denw i bɛ taa yɔrɔ dɔw la i b'a ye k'a fɔ ji t'u bolo u bɛ kilomɛtiri 2 kilomɛtiri 1 boli katakataninw na puspusninw na ka bidɔnw da u kun ka taa jiw ɲini mais i b'a ye ji di don vraiment i b'a ye k'a fɔ commune kɔnɔdenw u lafiyara u lafiyari minnu kɛra adamaden n'i yɛrɛ y'o ye an bɛ nimisi wasa o b'an fa gɛlɛya minnu b'an kɛra an na an bɛ ɲina o bɛɛ lajɛlen kɔ parce que adamadenya tɛ taa ji kɔ mɔgɔnifinya tɛ taa ji kɔ donc ni an y'a ye k'a fɔ ko adamadenw sera ka nisɔndiyaw sɔrɔ fɛn min dir'u ma u y'a minɛ ni barika ye o nisɔndiya vraiment tɛ se k'o fɔ ka se a dan na. Ambiance FM 97.4 an sigilen bɛ Murabugu Salamukɔrɔ ale yɛrɛ soba la n'o ye Immeuble Kulibali ka bɛɛ fo ka bɛɛ walimadɔ pari an kelen yanni ka se Murabugu Kaworodon sirafara ma an bɛ gudɔrɔn kɛrɛfɛ k'a fɔ jamuka o ye min ye Fasa Musa Kulibali n'a bɛ kɛ alamisa ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa bila 22 la ka wele bila min ye commune denw ma commune denw ka wuli ka jɔ ka bɔ u ka commune kɔnɔ ka se ka na kuma min ye ka baarakɛtaw kan yaasa maa wɛrɛ fana bɛ se ka min ye baarabaw kɛ sigidaw kɔnɔ cogoya min na jamukan in ale sigilenw kama o la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲumandɔn an bɛ ka misali sɔrɔ cogo min mɔgɔw kɔni k'u tulo b'an na nin waati in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲɛ kelen o la halisa k'a fɔ an na maa welelen ale Seydou Samake n'i ko Seydou Samake maa dogolen tɛ min ye nin commune fila in kɔnɔ n'a ka jan an b'a fɔ Bamakɔ n'a tɛfɛcogo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ka ɲɛsin min ye commune ɲɛtaa ma o la halisa Seydou an bɛ nin fan fɛ n'a ma ɲa min ye château a y'o sɔrɔ halisa an bɛ se ka to halisa ani a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔ commune kɔnɔ don bɛ se ka lafiya cogo min an y'a ye ala hinɛ moriw la a ka taabolo kɔnɔna na don min yan'a ka ban a ka boli laban je me rappelle bien a don a kɛra jumadon dɔ sɔgɔmada fɛ 10 heures o y'a sɔrɔ a man kɛnɛ a ye wele bila kunnafonidilaw ma n ma fili Seydou yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ dɔrɔn la musokɔrɔba dɔ bɛ yen a bɛ san 30 ou bien san 20 b'a ka du kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko a ta tɛ du o taara du min na la musokɔrɔba ɲɛji sera a ma a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka yɔrɔ ɲini musokɔrɔba ye ka so in jɔ k'a ban pewu a don a tile taara di juma min fɛ 10 heures an taara tile di a yɛrɛ bɔra min o y'a sɔrɔ a fari lafiya a taara tile di a nana don a ma bɔ o kɔfɛ bilen banni kɛra min ye o sibirima fɛ ka jigin dimanche la a ka baara tun ye ka mɔgɔ logement sosoko a y'o kɛ an y'a ye Seydou ka wulikajɔ la an y'a mɛn k'a fɔ ko fana i n'i ka partenaire a ye dɛmɛw kɛ mɔgɔ ye min ye Gabriel Touré commune kɔnɔ min ye soko la yala Seydou bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o kɛnɛ kan yala kisɛ b'a la wa. Musa an bɛ Ala fo k'Ala barikada ka an bangebaaw fo i ye soko min fɔ Moribo ka baaraw kɔnɔna la a sera ka du jɔ i y'a fɔ cogo min na aw kɛra seere ye parce que Moribo tun bɛ baara o baara kɛ kunnafonidilaw tun bɛ kɛ seere ye u tun bɛ ye kɛnɛ kan soko min n'i da don a la n'o ye ɲabilen ka so ye Moribo a y'o baɲumankɛ tɔn ɲini
parce que musokɔrɔba tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ donc Modibo y'a ye k'a fɔ musokɔrɔba bɛ gɛlɛya kɔnɔ a n'a ka denbaya donc a ye partenaire ɲini ka se ka so jɔ ka di musokɔrɔba ma so niveau la a ma dan o ma logements sociaux min bɛ yen ni dagaba mɔgɔw olu b'a kɔnɔ ala barika la Modibo y'o partenaire ɲini parce que a y'a ye k'a fɔ san o san bozo minnu tun bɛ bada la dagaba la donc u ka sow bɛ bin donc a sera ka bozow recenser bozo famille o famille tun bɛ dagaba la a sera ka logements sociaux ɲini Qatar Charity fɛ ala barika la bi bozo b'u ka so kɔnɔ bozo daga la alhamdulillah toujours alamaden n y'o fɔ i bɛ i sen da i ka ɲɛmaa de sen da nɔ la donc n ye partenaire minnu fɔ minnu sera ka ji d'an ma mais jiko in n tɛ se ka jiko in datugu foli ni waleɲuman dɔn n'i ma o bonya lase an ka maire ma n'o ye Agali Sise parce que jiko kɔnɔ anw bɛ baara kɛ foroba kɛnɛw de kan foroba kɛnɛ ninnu dun a kalifalen bɛ ale de la ale de bɛ foroba kɛnɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi mɔgɔ fana tɛ se ka baara kɛ foroba kɛnɛ ninnu kan n'ale ka yamaruyaw tɛ don min na an sera a ma k'a fɔ an ye baɲumankɛ tɔn dɔw sɔrɔ u bɛ fɛ ka na jiw se an fɛ yan donc a ye ko vraiment o ye bonya dan ye ni olu ma accompagner olu tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ parce que o y'olu ka kɛta ye ni olu ma kɛ ni ala nana anw garisɛgɛ a la donc ale bɛ se ka an accompagner ni fɛn o fɛn a b'o kɛ parce que n'an bɛ forage ninnu sen an bɛ yamaruya sɛbɛn de ɲini mairie la n'o ye maire ye ale de b'an yamaruya n'o ye autorisation d'installation ye pour que an ka se k'o kɛ donc a ko k'ale n'an ko an mago bɛ 100 la ale b'an ka bila la a b'o kɛ ka d'a ma donc an b'a fo la dan tɛ foli min na en même temps an bɛ an ka cɛba dɔ fana fo n'o tun ye maire ye ni commune 1 maire dankan tun don premier adjoint n'o ye Bayini Sangare ala ka hinɛ ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen la an fana sera ale ma parce que an ka château dɔw bɛ yen olu tun ye Bamako château ye mais an ka wulikajɔw la n'an ka partenaire an sera k'olu sama ka na n'olu y'an fɛ yan olu fana autorisation pour que ka se k'o sigi fo Bamako maire dɔ ka o di an sera Bayini ma a ko ko nin kuma tɛ taa ko fila donc nin hɛrɛ kuma ye nin fana b'olu ka wulikajɔ kɔnɔ donc a fana b'an ka bilala su ani tile n'an mago b'a la an ka na donc an tun mago bɛ papier fɛn fɛn na Bayini y'o bɛɛ bila an ka bilaw la donc an sera ka olu papiers sɔrɔ a bolo vraiment an b'a fo ala ka hinɛ ni silamɛ furu bɛɛ lajɛlen na olu yɛrɛ kɔnɔna na an ye a yira la k'a fɔ ni a mago b'a dɔ la a ko vraiment a mago b'a la donc ala barika la an sera ka château 2 an y'o d'a ma Segu a ko an ka taa kɛ Segu an bɔra yan ka taa fɔ Segu ka taa baara ninnu kɛ yen donc Segu bamanankin na an ye kelen kɛ yen Segu ATT bugu an sera ka château 1 kɛ yen ka kɛ k'a ban o b'an ka château 14 o b'a dafa 16 la donc vraiment an b'o maire 2 fo dan tɛ foli min na i ye baara minnu fɔ i n'a fɔ n'o ye soko ye an ka partenaires u bɛ an dɛmɛ baloko la u b'an dɛmɛ jiko la u bɛ an dɛmɛ soko la so tɛ mɔgɔ minnu bolo u bɛ dɛsɛ bɛ mɔgɔ minnu na n'u t'u dayirimɛw sɔrɔ u b'olu dɛmɛ muso cɛ sabagatɔw minnu cɛw alalajarabiw sɔrɔ u cɛw fatura ka den fitininw t'u bolo b'olu fana dɛmɛ a dɛmɛw foliw ka ca an ka baaraw kɔnɔnaw la an bɛ se k'a fɔ an sera ka so kelen jɔ parce que an ka partenaires y'an ɲininka k'a fɔ u bɛna so 2 di an ma donc an bɛ dɛsɛbagatɔw jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ yen ni se t'u ye donc siyɔrɔ ko ka gɛlɛn u ma an bɛ so jɔ ka d'u ma fi sabililayi u tɛ dɔrɔmɛ 1 bɔ donc ala barika la an n'u ka wulikajɔw la an sera ka so jɔ d'une valeur de 5 millions ka di an ka commune den dɔ ma n'o ye Ngolo Fane sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Solokɔnɔ ma donc an y'a jateminɛ k'a fɔ sodenni bɔgɔsoni fitinin tun b'a bolo a n'a ka denbaya de bɛ si o kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen sokurunin kelen donc an y'a ye k'a fɔ ale n'a kan kan donc an ser'u ma bonya kɔnɔ u y'an kunbɛn karama la donc an sera ka so jɔ ka d'a ma c'est maison occupée de don a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka d'a ma so bɛ jɔ ka ban ani ɲɛgɛn 2
donc so kɔnɔna ni minɛn minnu kan kan olu bɛ d'an ma ani panneau donc an sera k'olu kɛ ani an ka partenaires ka wulikajɔw la de raison pour laquelle n y'o fɔ mɔgɔninfin n'i ye ladamuko ɲuman sɔrɔ mɔgɔ n'i ye ɲɛma ɲuman sɔrɔ a fana bɛ baara dusu don e kɔnɔ a bɛ baara ɲɛ yira i la et en même temps commune an bɛɛ ka commune don ala y'anw sigiyɔrɔ bɛn Gabakoro de ma donc anw bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ a la Seydou Samakɛ n'a tɔw parce que baara ma kɛ cogo o cogo nin na an tɛ se ka nin baaraba minnu fɔra ni an b'an ka jeunesse fo an ka jeunesse sɛgɛnbali ɲinabali an n'olu de ye nin wulikajɔ ninnu kɛ su fara tile kan sɔgɔmadaw fɛ an bɛ bɔ an bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛna an kunsi yɔrɔ minnu ma an bɛ taa nin baara ninnu kɛ vraiment an b'an profiter k'an ka jeunesse bɛɛ lajɛlen fo hali ni minnu m'a kɛ ka weleweleda kɛ u ye u kana an ka baara kɛ commune ye adamaden n'i ye min kɛ i sigiyɔrɔ la n'i ye min kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ o de bɛ fɔ n'i ye min kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ala b'i sara o de la donc vraiment an b'an ka jeunesse fo k'u waleɲuman dɔn. Seydou Samakɛ bamananw ko ten ko fura donkolokɛla n'a donɲumankɛla a bɛɛ kun ye ko ye muso ka sɔrɔ ye an bɛ don min na ko bi e bɔra ka baaraba minnu fɔ ala ni i ka leadership ani denmisɛnninw a kan ka wulikajɔ sabati k'a fɔ a bolo tɛ faso baara la n'o ye maire ye ou bien députéya nka a tɛ a ka faso aw t'aw sigi te min na ka min ye a baara bɛ man bolo k'olu kɔrɔfɔ a seko min ye ka taa dɛmɛ ɲini a ye k'o baaraw kɛ nka an y'a ye an ka jateminɛ caman ye maa caman bɛ n'u ye nin baara ninnu sɔrɔ n'u ye nin dɛmɛ ninnu sɔrɔ u b'a ɲɛsin u yɛrɛ fɔlɔ ma mais an bɔra k'i ka dɛmɛ fɛn fɛn mɛn an b'a mɛn ko so jɔra Samakɛlaka ye an b'a mɛn ko château taara tu Seydou taara château yɛrɛ turu i ka du kɔnɔna na ou Seydou taara so jɔ i yɛrɛ ye an m'o kuma mɛn ala Seydou an ma se k'o fɔ mɛn parce que caman b'a ɲini k'a k'i yɛrɛ i yɛrɛ ye fɔlɔ ye ka ɲinɛ fantan ni fɛnw kɔ Seydou i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o la. An bɛ se ka min fɔ o la adamadenya jɔn n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ i bɛ ala lajɛ n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'i yɛrɛ kun lajɛ k'i bɔkolo lajɛ mɔgɔ minnu bɛ ne dɔn k'a fɔ ko n bɛ nin baara ninnu sɔrɔ ko n bɛ taa n'a ye n ka so o mɔgɔ tɛ yen ni jeunesse min bɛ baara kɛ k'a fɔ ko i bɛ nin fɛn kelen d'u ma k'u bɛ taa n'a ye u ka so o mɔgɔ kelen tɛ u la parce que an bɛɛ lajɛlen ko commune de bi an bɛ se k'a fɔ nin château kelen a tɛ Samakɛla du da la fɛn minnu fana bɛ sɔrɔ a kelen a tɛ Samakɛla kɔnɔ parce que an ko commune de an ko adamadenya an ka se ka ɲuman kɛ bɛɛ lajɛlen de ye i n'a fɔ an ka ɲɛmaa n'o ye Modibo Danbɛlɛ ye ale sera k'a kɛ cogo minnu na commune ka se ka yiriwa commune ka se ka fɛnw sɔrɔ minnu ye nafamafɛnw ye sinon n'i y'an ka baaraw ta an tun bɛ se ka fɛn minnu ta ka don n'a y'an ka so ka sɔrɔ mɔgɔw ma bɔ a kalama o ye balow ye n'i y'an ka selijan tɛmɛnen ta min tɛ nin seli min tɛmɛna sisan an ka partenaires ye malobɔrɔ 600 u y'o 600 u y'o di an ma ka tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ ala barika la an ye bɛɛ lajɛlen wele ni min bɛ mɔgɔ dɔn min dɛsɛ bɛ min na dɔɔni ni min bɛ mɔgɔ dɔn baloko gɛlɛya bɛ minnu na i ka n'u tɔgɔ da an ma an bɛ na balo in tila an taara ni balo ye terrainba la n'o ye balontan terrainba min bɛ Gabakoro ekɔliso kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka malobɔrɔ 100 k'a da fiɲɛ la k'a tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra ala ɲɛna a kɛra mɔgɔw ɲɛna minnu n'a kan kan an sera k'a di olu ma parce que an ka partenaires y'a fɔ an ɲɛna cogo minnu na se tɛ mɔgɔ minnu ye an k'olu dɛmɛ ni olu sera k'a di anw ma anw yɛrɛ kan ka kɛ olu ye donc an kan ka kɛ a kɛcogo la. Seydou an ka waati bɛ ka sɛnsɛn ka gɛrɛ a tɔ miniti 17 ye miniti 17 na an bɛ n'o fanba kɛ min ye an bɛ don min na ko bi min ala hinɛ Modibo Danbɛlɛ la farikolo ɲɛnajɛ kun ka d'a ye kosɛbɛ n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan en un mot Modibo kun ye maa ye min ye ka sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan se ka min y'u nisɔndiya k'u bila min ye yiriwa sira kan k'u don jamana baara la o kun ka d'a ye kosɛbɛ o siratigɛ fɛ a kɛlen mairie san o san 22 septembre a tun b'a fêter Gabakoro droit commune kɔnɔna na balontan tun b'a la ɲɛnajɛ wɛrɛw tun b'a la nka balontan in
vraiment san san a tourna kun bɛ da yan ni 22 cɛ kalo fila kɔnɔna a donna tɔn ni fɛn bɛ ta i m'a fili a yɛrɛ ye siɲɛ 3 siɲɛ 4 k'a la yan'a ka fatulu cɛ nka ala n'a kalifa minɛ aw mun b'a kɔ a ko a y'i sen da yɔrɔ min n'a ma dɛsɛ kɔni a bɛ tɛmɛ o la o la an bɛ don min na ko bi a fana a ye durata ninnu daminɛ n'o ye 22 septembre coupe fémorale moro daminɛ n'i ma fili ɲinata y'a ta ko duurunan ye san 5 a kɔ nka ɲinata an y'a ye ɲinata baara a bɛna fɔ a bɛ ka daminɛ min ye retard la dɔɔnin yala gɛlɛyamisɛnnin jumɛn yɛrɛ b'a bolo baara in kɔnɔna na san 5 in kɔnɔna a ye gɛlɛyamisɛnnin jumɛn sɔrɔ a fo ka taa se ɲinata ma an y'a to yɔrɔ min ko min a kan ka daminɛ kari nata n'o ye dimanche ye yala a ye gɛlɛyamisɛnnin jumɛn sɔrɔ bɔlɔnna kɔnɔ ani bɔlɔnda bɛ se ka mun fɔ an ye n'a ko kan. D'accord, o ɲininkali diyara n ye komi wagati bɛ boli an nɔfɛ n'an y'an sigi ni kɛnɛ ninnu kan k'an k'an ka adamadenw kunnafoniya baara dɔw la sani n ka n'i ka ɲininkali la. Je peux dire que Gabakoro commune ala y'u kunnaja denmisɛnninw na denmisɛnnin minnu ni baaraw dusu b'u kɔnɔ. Nin yɔrɔ in na n bɛ n jɛɲɔgɔn fo n'o ye Baco Bagayogo ka se a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ma. An n'an ka partenaire dɔw bɛ yen n'o ye Al Amali ye u sera k'a lajɛ u ye ɲininka n'a y'a sɔrɔ ala ka so n'o ye misiri ye n'u bɛ se k'o dɔ jɔ an fɛ yen ko kɛnɛw b'an bolo juma misiriw fana an mako b'o la donc ala barika la bi min valeur bɛ taa $1,200,000 misiri $1,200,000 $1,200,000 o misiri o baara daminɛna ni ala man ka jɔnya jɔ an na an tɛ san 1 ni kalo 6 ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala sɔnna inauguration bɛ kɛ misiri $1,200,000 $1,200,000 juma misiri o bɛna jɔ dɔrɔn kɔnɔ a nana a baara daminɛna o baara daminɛna ala barika la baara bɛ en cours an ka partenaire ko misiri dɔrɔn tɛ u bɛ na ni ambulance fana ye k'a bila misiri kɔnɔ pour que an ka banabagatɔw n'an ka furew u ka se ka lase yɔrɔw la joona donc olu baaraw bɛ sen na en même temps o partenaire kelen ninnu an sera ka an ka CESCOM belebele voilà o fana valeur o ka bon parce que a n'a minɛnw bɛɛ lajɛlen de don dugumala ni sanfɛla o fana bɛ taa $400,000 na 400 millions a y'o fana sɔrɔ an y'o sɔrɔ ala barika la o papiyew ani mairie cɛ an y'o papiyew bɛɛ lajɛlen labɛn an y'a bɛɛ di partenaires ma mais an ka jamana bɛ dankan min na bi n'o ye gɛrɛntɛ minnu b'an kan ni wari bɛ na Mali kɔnɔ a ka suma donc komi docteur so in wari a ka girin a nali o de y'a sumaya dɔɔni mais ni ala ma basi kɛ inshallah an b'a fɔ ala ɲin'a ma a baaraw bɛna daminɛ donc i da se balontan min ma an y'a ye k'a fɔ Modibo a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ coupe Modibo Dembele a sera k'o da siɲɛ 4 a bɛ commune la ɲɛnajɛ a bɛ commune denmisɛnninw bɔ yɔriyɔrɔ la wulafɛlaw la bɛɛ bɛ taa yɔrɔ sɔrɔ balontan terrain na donc Modibo y'o coupe da san 4 on peut dire que coupe in bi alhamdulilayi a ɲɔgɔn coupe belebele ka dɔgɔn donc ala y'ale garisɛgɛ k'a da san 4 ala nana Modibo ka miniti dɔgɔya ne ni n tɔw an y'a ye k'a fɔ vraiment ni Modibo taara ale tun bɛ commune ɲɛnajɛ anw b'a kɔ yan ni Modibo dun tun bɛ balo la a bɛ continuer ni coupe nin ye fo ka taa fɔ min kɛra hali n'a tɛ maire la donc an fana ye coupe nin tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ tasibila ye ka ɲɛsin Modibo ma ala barika la Modibo fatu ɲinan y'a san 5 ye an ye san 4 kɛ a la ne ni n ka organisateur tɔw ala barika la ɲinan an bɛna ta ko 5nan kɛ n'o ye coupe fe Modibo Dembele ye a 5e édition donc i ye min fɔ c'est vrai a bilara retard la dɔɔni parce que ni mɔgɔw hakili b'a la juillet kalo kɔnɔnaw la san o san ka taa tile 10 ka taa 15 la an bɛ baara ninnu daminɛ mais min y'a bila retard la o ye ɲɔgɔn faamubaliya ye dɔɔni an ni ɲɔgɔn cɛ mais o ye denmisɛnninya yɛrɛ taabolo ye o ye jeunesse taabolo ye an ka keleya ɲɔgɔn na baara la o de ka ɲi mais an kana keleya ɲɔgɔn na juguya la o de man ɲi mais an b'a ɲini ala fɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma o de y'an bila retard la dɔɔni mais ni ala ma basi kɛ le 20 dimanche nata le 20 juillet 2025 Modibo ka coupe ta ko 5nan a nun bɛ don dimanche nata yala kɛmɛ ka labɛn jumɛn sabati an ye labɛn minnu sabati parce que san o san an bɛ ɲɛkura de di Modibo ka coupe ma n'i y'a lajɛ an ka commune kɔnɔ bi on peut dire que médaille attestation de reconnaissance
an bɛ koba minnu ka kɛnɛ kan an y'u multiplier cette fois-ci donc ni ala ye finale yira an na comme an bɛ finale tan ka bɛn ni an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya don ye n'o ye 22 septembre ye i n'a fɔ Modibo tun b'a kɛ cogo min na hakilinaw caman bɛ an na donc mɔgɔw minnu ma se kɛnɛ kan ni ala sɔnna a ma n'u ye min ye o bɛ somɔgɔ sama bɔ dimanche nata inchallah an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Gabakoro ballon-terrain na min bɛ mairie kɛrɛfɛ o y'a min to baara ni dimanche tɛmɛna don o don sa match bɛ yen ni dimanche tɛmɛna don o don o la match bɛ yen parce que équipe 30 ani équipe 2 de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ donc o ye san o san kuma dɔ la an ta équipe 40 mais an y'a ye ɲina wagati koron kama an y'a kɛ équipe 30 ani 2 donc olu de bɛna Masaranka Sɔkɛta la donc terrain na yen ni ala ye minnu se finale la donc 22 septembre don an n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni ala sɔnna donc ni koba tɔ minnu fana bɛ yen mɔgɔw bɛ o ye terrain kan inchallah ni ala sɔnna. Merci beaucoup an b'a fɔ ala hinɛ ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen na o b'a to an bɛ se ka na min ye Modibo y'a fɔ cogoya min na Modibo kaburu droit jɛlen bɛ kaburuba min na Seydou ka kuma na y'a fɔ Modibo a ye wulikajɔ kɛ a n'a jiɲɔgɔn k'a clôturer an y'o baarabaw ye nka an ye waati dɔ kɛ min ye samiya selen an y'a ye kogo yɔrɔ dɔ kun bira kogo yɔrɔ dɔ bilen an y'a ye i ye commission dɔ sigi k'a fɔ ko ka kogo ninnu wuli an t'a dɔn a ko bɛ to ka jumɛn na yala kogo ninnu sera ka wuli wa a sera k'a nɔ labila wa. ala barika la an bɛ ala fo ka an ka maɲumanw fo Modibo ye clôture min kɛ kaburu dɔ la samiya kɔnɔ a fan bɛ ka taa bayan fan fɛ ci fanga nana bonya a ma k'a bin a binnen an ka kin denmisɛnninw bɔra bɛɛ lajɛlen an bɔra an taara lajɛ mais an y'a ye k'a fɔ baara minnu hakilinaw tun b'an na n'an k'an bɛ baara nin kɛ ten a bɛna kɛ tɔ ka diɲɛ ye ji bɛ tila ka na bin donc nin yɔrɔ la an bɛ an ka ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o ye Cekuta Jabate nin bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Leto an b'a fo ka waleɲuman dɔn Leto sera kɛnɛ kan a ko c'est vrai n'an k'an bɛ nin baara in kɛ tan koko in bɛ bin donc a ye entrepreneur dɔ wele comme olu ka baara ye dugukolo baaraw ye o nana lajɛ a ye étude kɛ dugukolo la k'a lajɛ k'a fɔ baara siman hakɛ minnu bɛ don a la baara in bɛ kɛ cogo minnu na a y'olu ɲɛfɔ Leto sera ka musaka bɛɛ lajɛlen ta ka kogo in wuli parce que ji bɛ boli sira o sira fɛ n'i ma sopaseman ɲɛnama k'a la a laban i ka baara bɛ kɛ fu ye donc Cekuta Jabate n'u b'a fɔ ma Leto a sera ka baaraw ta fanga la ka entrepreneur sara ka musaka bɛɛ lajɛlen bɔ ka se ka baara in kɛ k'a ban bi o tɛ kaburu dɔ la kogo min tun binna a wulila a jɔ la. Ayiwa kuncɛ kuma na i bɛ folikan jumɛn ta ka ɲɛsin Gabakoro droit cɛ n'a muso denmisɛnnin makɔrɔba an bɛ don min na bi i bɛ se folikan jumɛn lase u ma. Musa an bɛ folikan min lase Gabakoro cɛ a muso a mɔgɔkɔrɔba a denmisɛnnin an b'a bɛɛ fo dan tɛ foli min na parce que ala y'an sigiyɔrɔ bɛn Gabakoro ma Gabakoro ye dugu dumanba ye commune dumanba don parce que ni ressource ta i b'a fɔ min ma sɔrɔ nacogo o caman bɛ Gabakoro commune kɔnɔna na mais ni ala ma u garisɛgɛ ka don mairie kɔnɔ hakilinaw caman bɛ yen a la baaraliw ka gɛlɛn mais an ka to ala kɔ k'an ka duguden bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka dugutigi fo ni yɔrɔ in na yan an ka alimamiba n'o ye Mustafa Mariko an b'a fo an ka dugu conseil bɛɛ lajɛlen ka taa maire la ka na conseil la m'u bɛɛ fo dugu cɛ fara muso kan fɛn o fɛn ka hakili ye commune ɲɛtaga ye an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ an denmisɛnnaka tɔw ye an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka baara kɛ baara de ka ɲi ala ma den i ka bɔ n'i ka saya cɛ n'i ye min kɛ o de bɛ fɔ o de bɛ ye donc an ka commune nin bila bɛɛ lajɛlen ɲɛ an ka commune nin bila fɛn bɛɛ ɲɛ an ka commune joli dusu an k'o ta adamadenya tɛ taa ɲɔgɔn fanbaliyaw kɔ hali nɛ ni ɲi minnu bɛ ɲɔgɔn ka da kelen kɔnɔ olu bɛ sigi ɲɔgɔn kan don dɔw la mais a t'u bɔli kun bɔ ɲɔgɔn kan ka a kuma kun cɛ an bɛ jamana min kɔnɔ bi Musa bɛɛ lajɛlen b'a kalama dekun bɛ jamana in kɔnɔ an ka finitigilakan minnu bɛ fanga la
an b'a ɲini finitigilakaw fɛ baaraw ka se ka teliya en même temps k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan an ka général d'armée n'o ye Asimi Goyita ye ka se k'a dɛmɛ a ka baaraw la hakilina minnu bɛ yen an ka se k'an fanga di ɲɔgɔn ma jamana wɛrɛ t'an bolo ni Mali tɛ vraiment an b'a ɲini Ala fɛ gɛlɛya min bɛ Mali kan a banbaga ye Ala ye yarabi Ala k'a ban pewu. Ami yarabi. Ayiwa Seydou Samake an bɛ yɛrɛ fo k'a fɔ ko an mago b'i la bi an kana kuma min ye wulikajɔ min kɛra Modibo fɛ Ala hinɛ la ani fo kana se aw mun ye layidu ta a kɔ k'a fɔ a cɛsiri a b'a tɔ lase ni fɔ n'aw dɛsɛra ka na bi baroko kan k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'i ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo maa mun ni ko su a ye bɔ u b'i kɔ ni ko tile a ye bɔ k'u fo k'u waleɲuman dɔn Segu n'a nɔfɛmɔgɔw ani